Bamako ana lamini na bolo dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Ni nin dana in gosira I k'a dɔn min y'a ka jɛmukan ye maliyɛn minnu bɛ n'a bɛ taamasira la walima minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la ni jɛmukan in dabɔlen don aw de kama hakaja an k'a ma ko tunkarankew ka kɛnɛ I k'a dɔn bi kɛnɛ wasalen kɛnɛ sabatilenba sabula I k'a dɔn maliyɛn denmisɛn dɔ bɛ min ye san 17 kɛ I k'a dɔn Kongo jamana na an y'o fɔ n ko jirikuru maa mɛ ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye I k'a dɔn a laban ye kɔsɛgi bɛlɛ da ka na faso la a nanen faso la a nana cakɛda belebeleba dayɛlɛ n'o ye usine ba ye usine min n'a bɛ tamate dilan an ye wele bila ale de ma bi Mundaga Yara an ye Mundaga Yara wele I k'a dɔn an n'a ka se ka baro kɛ walasa yira b'a an minnu na sigilen mana kɛ jamana wɛrɛ la wari b'a bolo walima dɔnniyaw b'a la a b'a fɛ ka na Mali kɔnɔ sira ni sira minnu ka teli sira ni sira minnu ka ɲi sabula maa mana mɛn wali jamana na cogo o cogo I tɛ se ka kɛ o jamana den ye hali n'o y'a sɔrɔ u ye lafiya ni tamasiyɛn bɛɛ d'i ma I bɛ lafiya yɔrɔ min kosɛbɛ I b'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min kosɛbɛ o ye faso ye o tuma an b'a ɲini maliyɛnw fɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i jija se bɛ minnu ye minnu kalanna dɔnniya bɛ minnu na a ye na faso kɔnɔ hali n'a ka gɛlɛn tiɲɛ don caman b'a la I nani a bɛ gɛlɛya u b'a nege bɔ I la nka an bɛ donni minɛ ko bi I k'a dɔn ko caman fana nɔgɔyara o de la an ye wele bila Mundaga ma a b'an ka kumaso kɔnɔ ka ban min ye ɲininkali kɛbaa ye Abudu Ture Daba Tunkara Buwa Jabate b'a ni bɔda cɛ Ahmed Jakite ale ye sɔnni da nɛgɛw kan n'an kɛra nɛgɛjuru bilafɛn ye a ka ja min ye nɛgɛjuru baraba 4 min bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la I k'a dɔn sotelema mɔɔw gɛlɛya b'u ka baara la an y'u wele kabini kunungo téléphone ma ɲi nka a bɛ se k'an wele numéro min na o de ye 50 41 22 22 50 41 22 22 m'a fɔ a ka weleli kɛ fɔlɔ dɛ ni weleli n'an y'o latigɛ kuma min a bɛ se k'an wele o la Abudu Ture I k'a dɔn min ye nɛgɛ kɛrɛfɛ Ahmed Jakite bi ye dimanche ye I k'a dɔn an ka maa welelen donna an ka kumaso kɔnɔ ka ban yanni sɔnni an bɛna baabu bɔ k'a bin yanni ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abudu ka tila baaraw ni ayiwa a ka Facebooku la Ahmed Jakite Ahmed Jakite malidenw mana bɛn fɛn min na an b'o de kɛ Abudu Ture karamɔgɔ Daba Tunkara e ka anniversaire kun ye kunu ye ne ta kun ye kunasini ye awɔ ayiwa n t'a dɔn ni gato ko ye yelen ta la d'accord ok comme sisan an m'an da ɲɔgɔn ma moi qui suis ton patron ça c'est vrai alors ne min ye ka patron ye je suis ton aîné et ton patron ça c'est vrai alors comme ne ma joyeux anniversaire fɔ e ye donc I bɛna ne ɲininka da la alors là c'est sérieux kun ne y'i kɔnɔ n ko n b'a f'i ye nka I tun bɛ retard la I nana mun kɛ n diminen ŋunu n ma se k'a fɔ I bɛ dimi mun na n'empêche o ni alors o ni fɛn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ayi o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la alors Ala ka san caman jira an bɛɛ lajɛlen na merci voilà au moins là c'est joyeux anniversaire merci bien et joyeux anniversaire également merci toi aussi merci bien toi tu es du 1er octobre moi je suis du 2 octobre effectivement eh ben tu vois an bɛɛ ye quoi kelen ji an bɛɛ ye quoi kelen alors effectivement Ahmed Jakite à toi aussi tu es de combien 12 11 10 octobre 10 octobre Ahmed donc dans une semaine alors dans une semaine bien sûr Inch'Allah alors là joyeux anniversaire Mahoma ni mois d'octobre ye an ka joyeux anniversaire bɛ fɔ a bɛɛ lajɛlen ye Ala ka san caman dira an bɛɛ lajɛlen la Ala ka baaraw diya na amin Ahmed Jakite bien alors Ahmed Jakite I k'a dɔn an bɛna kumaso kɔnɔ an y'a fɔ a ye kuma daminɛ na k'a fɔ an ye wele bila maliyɛn denmisɛn dɔ ma maliyɛn denmisɛn min n'a kun taara tunga fɛ san 10 ani kɔ tunga fɛ taa diya ye min ye n taara tunga fɛ n ye dɔnniya sɔrɔ walima n ye fɛn sɔrɔ walima I k'a dɔn dalu dɔ bɛ n bolo I k'a dɔn n bɛ segin ka na so sabula maa si t'a ɲini ka taa tunga fɛ ka to yen dayimu kayimu badabada I k'a dɔn o tɛ maa si ayiwa ka hakilina ye min ye ayiwa Mundaga Yara ye Mundaga Yara denmisɛnnin don maliyɛn den don a taara I k'a dɔn Kongo jamana na a bɛ san caman bɔ a ye kɔsɛgi bɛlɛ boloda ni ka na jamana kɔnɔ I k'a dɔn segili kɔnɔ alhamdulilayi sabula cakɛda dayɛlɛla fɛ Mundaga I Yara an y'i wele I y'an ka wele jaabi waasa I ka kɛ misali ye misali min n'a bɛ se ka sini ayiwa denmisɛn wɛrɛ minnu bɛ tunga fɛ ni se b'u ye Mundaga e kun taara tunga fɛ I kun bɛ jamana jumɛn na naam n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen radio Jɛkafɔ a n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen n bɛ foli bila maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fana ye ne tun bɛ Congo Brazza de voilà Congo Brazzaville n'o ye Sassou Nguesso ka jamana Sassou Nguesso ka dugu maliyɛn caman bɛ Congo Brazza ko Congo ka di dɛ maliyɛnw ka ca yen maliyɛnw ka ca yen ville fila bɛ yen Brazzaville ne tun bɛ yen dɛ Pointe Noire fana bɛ yen
à Pointe-Noire be Brazzaville. Alors mudaga ikado etara condition jumena itara wari nyini de watare itara kalande la walma itara donia nyini sabula malien chama bita tunga fe mo ta kunte kelenyi eta kun kunye mu yokongo. Ouais, effectivement ne kon tara wari nyini de la itara wari nyini de la Congo itara wari nyini de la Congo wari nyini mata kalana mudaga do soro la ambe ala barka doni de soro la très bien. Alors mudaga itara aka gelen malien chama bita chama bala minti sege nga chama fana bala kose na nyaayi ma chama zegela kana jamana ngono minu nana jago kero daile minu nana barakero daile minu nana ingi nyinga usine daile ibo o mola mais mu daga ekata Congo 100 ans ani wolofla hakilla 100 ans ko yo koningé mais mu dusu nana ila ka fo ibi bo Congo ka sai kana jamana kono ibina chaketa daile mu hakilla nani na mu nyojirila. Oui, il y a une question, mais il faut la conserver parce que oui, ore kanga haki malien be kanga o haki ta ano o miriam parce que an be bo anga jamana kono amba do anye munto ya amba do mumbe ya donc ya famu nan stara jamana wer la fana anga kosegi amana gila chocho kosegi ni de kay parce que ira ya fo ga kuma damna la yiriku mena jila tugo do atega pamay ani fana anga jamana ye jamana belebele de jamana belebele de don mali komi ka fo ko fo itanga jamana kono ode ato antara tunga la hote fen chama de banga jamana kono et puis mo ka famele kuma sero do la ka chani san dama dama e sisa mali beba do mumbe ya fama mali ye jamana belebele de wa fen chama se ka kono donc na antara tunga fe tunga be mo bla fendo la pression do be kika eno ni bi ka jamana ko na ni tara tunga na cliente pression do be kika donc ni don soro ni be fe ka bara yere bonya ina fo ibe ka mufo ina fo izim na nyona ikana singa ku ka jamana ko no wala dabe yileye e binte kika fana wala o yoroba la ko oui mais albi mafanga jabila ngo mu dusu doni kono ikana ya fendo de kere la no ya to inana walma iyere ko opportunité bi jamana kono ngana ningeya hakilina nana tugudi voilà parce que hakilina muye on tara kosane ko de la Congo Brazzaville mais yana ngata soro malion chaman tarain malion chaman tara Congo anyaye malion chaman tara famille kuma soro kana investissement kerain donc na kerain atekitaye anyaye bingeru kan uka feunka donc anyaye amun tara kosana anyaye ka fo bo ko munu yanga mo korban soro anga jija kana soro na fitini mun soro anga boy kana jamana kono ni beno bonya kono bonya jamana kono parce que ni yo bonya en felala labana o bisembola. Oui, mundaga oye tien o bisembola parce que cabinet indépendance tara fo kana bla aywa démocratie clean anya ye malien chamandara jamana warala o keran o ye nafolo chaman soro o ye femba chaman go o jamana una e ka don ya fo tugumi chaman bulo borita la walma o ye nyani itay nofe mundaga e ka don o yakli nyimanye sabula ni fe do e itonya angel soro walma ma mi ngona fena femi mona soro kanga kibulo misali mais mundaga ka usine dale malikono o hakilina nane na tugodi yalma yo bara de digewa yalma kumo bara de la Congo ni nano kaya mais munana ni usine dale iwa usine sugu jumay. Voilà, il y a comme do konala ikoni mo tratunga la ni ma fen soro ina hakili ibe hakili soro donc tunga konna ona baro na fen nere ka hakili kono net me feka ke industriel c'est-à-dire ka ke izintiye de tout le temps kabini idem sen ode ka ide ça c'est très bien bon maintenant mon usine façon ode je pense question est maintenant mon usine façon nere fitina wane hakili bala tomati dilan usine donc me am fait en baginda tout à fait akumbe tomati ke atumbe jus de tamarin c'est vrai hakili bala tamare ne tale Afrique centrale ere nya donc afo anga tamare ngumata fo Gabon nuna ani Congo anga tamare concentré ngumata fo Afrique centrale mo tumba fe ko sowe donc hakila na nenena bon maintenant comment ka awaleya voilà bon terke sénégalais do be no na kuma fay ale kuma ko no problème tala e o hakli nyuma yere ga jamana ye min tomati chama be sene tomati jamana de do a usine kumbika jamana kono mais a usine matanye mais 600
an fɛ yen Sénégal a usine dama bɛ yen an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an ka jamana la i bɛ hakilinaw dɔw ye i b'a faamu Sénégali a taabolo awɔ a taabolo n'a fɛnw i b'a faamu bon an taara an ma ko sumaya kosɛbɛ an y'an préparé dɔrɔn san 1 kɔnɔ san 2 kɔnɔna la an taara Sénégal an y'a visité an ye hakilinaw dɔ sɔrɔ an commencera ka étude kɛ quoi donc c'est comme ça que hakilina in nana ne na cogo min le fait que n fitinama hakili kun bɛ tomati dilan usine na Baginda ani Tamarin o ye n dɛmɛ ka tamati in kɔni kɛ voilà. Alors Yara i k'a dɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ o jɛlen don e y'o dɔn ne y'o dɔn Juguaramɛ i y'o ye sabula n'i ko Yara ye Juguaramɛ Juguaramɛ caman kɔni b'a la nafolotigiw don u bɛɛ bɛ commerce ba in de kɛ n'o ye jago kelen ye nka usine tigi man ca e ye denmisɛnnin ka nin hakilina sɔrɔ o ye tamasiyɛn ɲuman ye mais Yara yalima i nani Mali kɔnɔ k'a fɔ i bɛna usine in baara daminɛ a nɔgɔyara i ma wa yalima a gɛlɛyara i ma ni nɔgɔyara i ma mun ni mun y'a nɔgɔya n'a gɛlɛyara mun ni mun y'a gɛlɛya non a ma nɔgɔya a ma nɔgɔya dɛ a gɛlɛyara kosɛbɛ fo ka na se waati dɔ la k'an to a baaraw kɔnɔna la n taara Dakar hakili b'a la ni Libanais dɔw ɲɔgɔn sɔrɔ yen an y'a baro kɛ ne k'a ma ko n bɔra Congo nana usine kɛ Mali la tamati la faso la awɔ ale ye kuma kelen fɔ n ye o de ye n tɔ hakili sigi kosɛbɛ sinon a y'a sɔrɔ n tun sɛgɛnna kosɛbɛ a ko la a ko ma ko usine baara n'i y'a daminɛ a ko en tant que n'i m'a miiri k'a fɔ don la i k'i sigi ne ko mun ye ne bila nin na de mun ye ne bila nin ko in na tan comme ça la a ko n'o ma na yɛlɛ dɔrɔn i t'a ɲɛ sɔrɔ a la fo e yɛrɛ k'i sigi don la k'a fɔ ko ne ko mun de ne bila nin ko in na de mun ye n bila kɛ n ka wari dun na kɛ n ka baara bila ka na n bila nin ko in na ɲani ni turugutɔrɔkɔ la voilà n tɛna dɔrɔn ka n ka commerce ou n ka fɛn dɔ kɛ min ka nɔgɔ mɔgɔ ma i m'a faamu wa voilà donc mais commerçant caman bɛ yen je pense que ko bɛɛ n'a waati de don tout à fait ko bɛɛ n'a waati de don ne hakili la waati dɔ la an ka jamana in c'est beaucoup plus du commerce mais a vision bɛ ka na mɔgɔw la sisan tout à fait a vision bɛ ka na mɔgɔw la kosɛbɛ i b'a ye nin san damadama kɔnɔ i bɛna usine yɛrɛ bɛ caya Mali kɔnɔ kosɛbɛ parce que o de ka ɲi jamana ma o de bɛ dɔ bɔ chômage la o de bɛ jamana taa ɲɛ kosɛbɛ tout à fait voilà. Alors Yara i k'a dɔn an ka kuma usine kan usine dayɛlɛ la i ye waati joli kɛ usine in ka se ka dayɛlɛ i yɛrɛ k'i sago sɔrɔ baara ka daminɛ a kɔnɔ fo i bɛ min nɔfɛ n'o ye tamati a ka se ka jago i y'a ko kɛcogo jumɛn ni kɛcogo jumɛn tu as passé par quel chemin et quel chemin voilà donc y'an yɛrɛ kosɛbɛ mun ye hali a nɔgɔya n bolo a hakili b'an na o y'a ye don la n sigilen bɛ télé la quand on a vu que 200 hectares aménagera Asie par le président ATT an ka foli b'a ye kosɛbɛ ala ka hinɛ a la ya rabbi a y'an dɛmɛ don min na an y'o ye en 2010 k'a fɔ ko 200 hectares aménagera Asie la o ye dusu d'an kɔnɔ an ko sisan kɔni taabolo b'an na taabolo sɔrɔ la o yɛrɛ de ne yɛrɛ wulilen o 2010 kɔnɔna la n sɔrɔla ka na ka taa Asie la ka an ka terrain de réserve kɛ ka réserve kɛ k'a wari sara k'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ zone industrielle dɔ fana créera Mali la sisan an nana o ye fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye ka na ka terrain ɲini sinon an kun t'a dɔn an bɛna taa yɔrɔ min na parce que an kun bɛna fɔ de peut-être an bɛ taa Baguinda an bɛ taa terrain dɔ san mais quand on a entendu que ko Asie créera le président ATT a inauguré o don an y'a lajɛ Brazza télé la o y'an dɛmɛ a ko la kosɛbɛ o ye hakilina o ye sira yira na sira yirila o sira ye mun ye an nana ka terrain san Asie la voilà o kɔfɛ n taara ka na terrain sannen kɔfɛ comme malien l'extérieur ko don fonds propre ko de don voilà fonds propre de don maintenant n ye terrain san ka papier ban ka sɔrɔ ka jɔli fana daminɛ ka plan k'a la ka jɔli daminɛ ka b'o la ka machine fana san dɔɔni ko installer ka segin ka taa tuguni ka sɔrɔ ka na ka a dayɛlɛ mun yɛrɛ gɛlɛyara o y'a waati min na a dayɛlɛ kuma yɛrɛ o ma nɔgɔya kosɛbɛ o tɛ nɔgɔya voilà alors i y'a fɔ cogo min kun min na usine baara jari ye jango ka kɛ tamati ye an bɛ donni min na ko bi est-ce que usine baara daminɛna à fond est-ce que production bɛ kɛ ni production bɛ kɛ est-ce que minɛn bɛ sɔrɔ bi maliyɛn e yɛrɛ nimisi wasara a baara la wa awɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ alhamdulilayi production kɔni daminɛna mais baara tɔ bɛ yen dɛ ah oui baara tɔba de bɛ yen parce que n'i y'a ye a bɛ wele ko daminɛ sinon baara fanba de bɛ yen pour que
ka terre sɔrɔ ka dugukolo sɔrɔ ka tomati an ka tomati yɛrɛ k'a sɛnɛ produit dɔ de bɛ k'a la an n'an ka partenaires jɛlen don produit dɔ de bɛ yen parce que i ɲɛ bɛ tomati mun filɛ nin tan comme ça a tɛ taa dɔrɔn ka kɛ concentré ye ayi ok tomati fa produit dɔ de ka k'a la min bɛ kɛ concentré o tɛ se ka kɛ fo n'i yɛrɛ ka terre dir'i ma i yɛrɛ ka dugukolo dir'i ma i bɛ tomati sɛnɛ yɔrɔ min voilà bon o kɔnɔna la sisan o démarche de bɛ yen sisan faamaw bara n bɛ foli bila yan nɔ an ka ministre de malien de l'extérieur a ye ne yɛrɛ reçoit semaine dernière la a y'a ka équipe bɛɛ wele an b'a la ka jateminɛ kɛ état yɛrɛ kan ka an accompagner o cogo min na pour que an ka terre nin sɔrɔ an ka se ka tomati in sɛnɛ parce que o yɛrɛ de ye objectif principal yɛrɛ voilà mais pour le moment tomati an bɛ patilaman de importer ok d'accord ka bɔ Turquie ka na n'a ye yan nɔ ka mise en sachet kɛ mais sinon objectif ye tomati an ka tomati in ka bayɛlɛma oui ka tomati bayɛlɛma parce que n'o kɛra baara bɛ dafa ni hectare 400 hectare 500 dir'i ma sisan i ka tomati kisɛ d'a kɔnɔ maa minnu b'o baara kɛ olu bɛ sara sɔrɔ minnu b'a kari olu bɛ sara sɔrɔ minnu b'a doni ka na usine kɔnɔ olu bɛ sara sɔrɔ minnu b'a bayɛlɛma olu bɛ sara sɔrɔ mais an bɛ don min na ko bi maa joli b'i bolo baara la i ka usine na mun bɛ yen sisan mɔgɔ 50 ni kɔ de bɛ yen mɔgɔ 50 ni kɔ de b'i bolo bi alors mais i ka objectif ye jumɛn ye objectif ye ka ni terre nin sɔrɔla a bɛ taa mɔgɔ 250 la bien alors Abdou Touré ayiwa monsieur Yara an b'i fo i ka nali la an ka kɛnɛ kan min ye ne ka ɲininkali bɛ tali kɛ fɛn min kan i y'a yira k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ baara in na sabula a daminɛ na ye gɛlɛya caman sɔrɔ fo ka na kɛ i ni Liban jamanaden dɔ ye baro kɛ usine dayɛlɛ ko kan a ye ko n'i ma gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔ fo k'i sigi k'i yɛrɛ ɲininka ko mun ye n don nin na ko kɔrɔ k'a ma ɲɛ fɔlɔ o gɛlɛya ninnu e sera k'a surmonter cogo di fo ka na se bi ma parce que bi an bɛ se k'a fɔ objectifw la fankelen dafala fan dɔ in fana an ni faamaw bɛ kuma na walasa o fana ka se ka dafa. Oui, il y a une question parce que on veut surmonter cogo di parce que nous faut mɔgɔ min taara tunga la o ye ka patience ka k'i la kosɛbɛ tout à fait patience ka k'i la bon entrepreneuriat yɛrɛ ye mun ye c'est i mana ko mun daminɛ i ka a senfa ka se a dan na a tɛ sɔn k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ kɛra dɔrɔn i b'a bila yen bon maliyɛn den yɛrɛ naturellement bɛ ten de n'a ye ko min daminɛ kɔni f'a ka se a dan na donc o kɔrɔ ye mun ye daminɛ la gɛlɛyara mais gɛlɛya mana kɛ cogo cogo o y'a sɔrɔ an préparé lo o kama k'a fɔ ko ni bɛn'i bila nin baara sugu kɔnɔ na i n'a fɔ usine dayɛlɛ kɔni a tɛ nɔgɔya i bolo depuis i yɛrɛ b'a daminɛ donc n'i ye gɛlɛya fɛn sɔrɔ a kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ ani fana n y'a f'i ye cogo min na ni mɔgɔw dɔw b'a ko ɲalɔn b'a baaraw la ni n'u ye ɲɔgɔn u b'a fɔ ko ko nin tɛ foyi a bɛ tɛmɛ donc o kuma ninnu fana b'i dɛmɛ o b'i encourager k'i encourager ka continuer i ka baara la quoi très bien sinon a gɛlɛya ma nɔgɔya kosɛbɛ. Alors i ka usine a tɔgɔ usine bɛ yɔrɔ jumɛn ye usine tɔgɔ Kojima SA Kojima SA a bɛ Jalakɔrɔbugu la nouvelle zone industrielle de Jalakɔrɔbugu a bɛ yen de mais pour que k'i ka tomati sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di tomati n ka distributeurs bɛ sugu kɔnɔ u bɛ yen n'i donna Dabanani fan o fan i b'a sɔrɔ an balimaw i k'a dɔn an ye wele bila i k'a dɔn Muntaka Yara ma Muntaka Yara maliden don min sigilen bɛ Congo san 10 kɔ i k'a dɔn min ye baara kɛ ko ɲuman ye Congo jamana na hami nana na n ka taa faso la i k'a dɔn jamana n yɛrɛ jɔyɔrɔ min ka se k'o kɛ o de kɛra sababu ye a nana usine dayɛlɛ Mali kɔnɔ usine min n'a tɔ ye ko Kojima ni ma fili Kojima ye usine ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ tamati ndoro k'o dilan i k'a dɔn maliyɛn muso bɛɛ lajɛlen ka se ka gwaduma kɛ ni tamati ɲuman ye nka hakilina wɛrɛ minnu bɛ Muntaka la o de ye Mali yɛrɛ tamati i k'a dɔn ka se ka sɛnɛ a fɛ jamana kɔnɔ o bɛɛ bɛ na ni sira ye sira min bɛ se ka kɛ sababu ye maa caman ka baara sɔrɔ o Muntaka an n'o de bɛ ɲɔgɔn na bi i k'a dɔn radio Cɛkɔfɔ sanfɛ ɲininkali kɛbaa Abdou Touré Daba Tunkara an bɛ ji fitinin min an bɛ Jakite ka sɔrɔ ka segin ka na an bɛ Jakite i k'a dɔn an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn denmisɛnnin tɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni i k'a dɔn min ye Muntaka Yara i k'a dɔn i ye usine dayɛlɛ jamana kɔnɔ yalima i nanen ka bɔ Congo i bɛ usine baara in dɔrɔn de la wa yalima i bɛ ko wɛrɛ k'a senfɛ ayi ko wɛrɛ foyi tɛ yen fɔlɔ i tɛ foyi wɛrɛ foyi kɛ usine baara in kɔ usine ko in dɔrɔn mais est ce que i nimisi wasara est ce que i content vraiment i ka objectif i bɛ min nɔfɛ est ce que a baara ka ɲɔgɔn sɔrɔ awɔ n bɛ se k'a fɔ bi bi in na alhamdulilayi
min ka gɛlɛn o kɛra mais a tɔba bɛ kɔfɛ min ka gɛlɛn o ye ka produit yɛrɛ ka bila sugu kɔnɔ o ye gɛlɛmanba ye mais tɔba b'a kɔfɛ mais tu sens que maliyɛnw bɛ produit in fɛ kosɛbɛ ah oui d'accord ko dɔ bɛ Mali la o de y'a to hadamaden i ka segin ka na i ka jamana kɔnɔ quoi parce que maliyɛnw yɛrɛ bɛ Mali fɛ u b'u yɛrɛ fɛ fɛn fɛn n'u y'a dɔn k'a fɔ ko nin y'u ka jamana fɛn u b'o de bila priorité oui mais n'a ka ɲi fana dɛ n'a ka ɲi qualité ka ɲi voilà ni qualité ka ɲi effectivement tout à fait qualité ka ɲi parce que an y'o yɔrɔ fɔ parce que an y'a essayé k'an ka qualité ninnu garder et puis le fait que qualité ka ɲi ka tila tuguni k'a fɔ ko bon fɛn dɔ bɛ dilan u ka jamana kɔnɔ a ka di maliyɛnw ye kosɛbɛ o kɔni o ka d'u ye kosɛbɛ n'u y'a ye dɔrɔn k'a fɔ bon nin bɛ dilan jamana wɛrɛ la nin bɛ dilan an fɛ Mali la u b'a lajɛ donc n'u y'a lajɛ i ye mun fɔ n'i ka qualité ka ɲi o b'a tɔ dafa oui Mudaga i k'a dɔn jamana in kɔnɔ a fɔra service dɔw fɛ jamana gouvernement y'a jira k'a fɔ cakɛda caman bɛ yen min bilalen bɛ aw maliyɛnw kama aw minnu bɛ jamana kɔ kan waasa a ka courage sɔrɔ waasa a ka dusu sɔrɔ waasa ko ka nɔgɔya ma cakɛda caman sigilen bɛ maliyɛn lectureurs kama a ɲɛma a fɔlɔfɔlɔ ye maliyɛn de lectureur yɛrɛ n'o ye ministère so ye ka taa se banque dɔw ma minnu fana ka baara ɲɛsinnen bɛ maliyɛn lectureurs dɛmɛni na ani APEJ n'a ɲɔgɔnnaw est ce que nin cakɛda fɛn o fɛn fɔlen filɛ ninnu y'i dɛmɛ wa i ser'u ma wa awɔ n bɛ se k'a fɔ cakɛda yɛrɛ panna yɔrɔ dɔ yɛrɛ kunna parce que n'i nana jamana yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa API de la oui API voilà API yɛrɛ ne nalen n taalen API la a waati en 2010 comme ça la API ye orienté ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ fɛn fɛn bɛ fɔ k'a fɔ ko structure la k'a fɔ ko ninnu bilalen don ka dɛmɛ kɛ ka nin kɛ API yɛrɛ de ye an dɛmɛ a ko la kosɛbɛ structure mun don u y'an orienté an kan ka fɛn fɛn sɔrɔ k'an dɛmɛ o y'a sɔrɔ o waati fanga mun tun bɛ yen nɔ tout ce qui est transformation ka taa i n'a fɔ bagina niveau la i bɛ dɛmɛ i bɛ san hakɛ dɔ kɛ impôt ni fɛn ninnu o bɛ bɔ i kan pour que baara in ka daminɛ tout à fait voilà n bɛ se k'a fɔ API y'an dɛmɛ o la kosɛbɛ bon filanan ye mun ye API ta kɔfɛ ne yɛrɛ personnellement n y'a kɛ a kan ka kɛ cogo min na parce que n nalen n taara Haut Conseil des Maliens de l'extérieur la olu ye orienté ka taa ministère des Maliens de l'extérieur la vraiment an ka ministère ni ser'u ma u bi fana b'i bila sira la u kan k'i bila sira cogo min voilà bon maintenant concernant les banques bɛɛ b'a dɔn banque la Mali kɔnɔ mun ka d'u ye o ye commerce de ka d'u ye parce que o kan ka f'u ye dɛ parce que y a pas de banque d'investissement au Mali a tɛ yen ah oui non y en a pas banque minnu bɛ yen o ye ka commerce dɛmɛ ni k'i bɛ taa Chine san k'i bɛ taa fɛn dɔ san je sais pas walima marché dɔ b'i bolo mais banque d'investissement ka fɛn dɔ fɛn san 4 san 5 kɔnɔ o man ca banque ninnu na a man ca u la n tɛ se k'a fɔ n k'u bɛɛ tɛ mais a man ca u la voilà o yɔrɔnin gɛlɛya bɛ o tɛ ne kelen o ye financement ɲinina bɛɛ de fɛn o fɛn n'i tɛ commerce yɛrɛ kɛ banque ninnu ka ko ma nɔgɔ o la dɛ voilà Abdou Touré hali bi o ɲininkali kelenw na sira la a b'a ye bi ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ e sera ka na i baara bɛ sen na nka mɔgɔ caman bɛ yen olu k'an lamɛn bi nali ko b'olu kɔnɔ e bɛ mun f'u ye e bɛ conseil mun ni mun na u ka na wa a ko cogo di oui ne bɛ n b'a fɔ ka na parce que olu yɛrɛ fana bɛ yen fɛn caman bɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na gɛlɛya in bɛ sera diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de ma sisan a sera diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de ma bon u ka na Mali ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ hali kɔsa in na mɔgɔ caman tun bɛ kɔfɛla la u nana u tun bɛ mun miiri u nalen u y'a ye u ye baara dɔ boloda yan nɔ a ɲɛn'u bolo n'i b'i ka jamana kɔnɔ wa Mali komi diɲɛ yɛlɛmana sisan fɛn caman de bɛ yen k'a kɛ a caman de bɛ yen le pays la a caman de bɛ yen opportunité caman de bɛ yen Mali la affaire la mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ jamana kɔfɛ u bɛ ka ɲini ka na Mali kɔnɔ parce que fɛnw b'an ka jamana kɔnɔ a ka ca mun bɛ bayɛlɛma caman de b'an ka jamana kɔnɔ donc ni maliyɛnw minnu bɛ kɔfɛ n'u sera ka hakili sɔrɔ ka na u ka jamana kɔnɔ n'u ni projet fɛn fɛn nana yan nɔ fɛn o fɛn n'u b'a bayɛlɛma a bɛ sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ yan
Bien. Alors, ambalma on ba da outlo ka minu baraka la me amana ke dien yoro ni jamu kan dabule do aw kama ni nye ayuru doye mi nye mundaga yara demseni do mi ngutara Congo santa ni ko e ka don mi nye kosagi bela ayo buluda kana usine bilebele ba do da ele mi be tamati bailema o kuma maliya minu be jamana ko kan ambe ne gajoru di ma damado ma ni ngali kerengere no ba bulu ni nani ko ba kono aba fe ka fe minu shidon e ka don mundaga ko ni o jabi keba nyumaye. Alors, nega jurusra mimbe ni abote loupé ou des 50 41 22 22 50 41 22 22 bien sûr 00223 50 41 22 22 sotelma ka numéro nani mimbia e ka don awa komi olu nyamene menwa na anye wele bluma wi yere sente aba ni mo mi ba fe kapuma kangalike e ka do be téléphone 00223 50 41 22 22 hamedete e ka don nega juru be bolo ba e ka don a kukalaka wasa mo se kan so tumi ni ngale me bubolo kanyashi mundaga e ka do Congo temene ngofe malien anya koloshi malien manata tunga fu bi jamana chama nyara yalma e jamana wara jumeni jumenke ka fara Congo ka yani kana yelama malikono. Oui, nye jamana chama ke kanto Congo. Jamana chama inafo we kata shula inafo jamana chama awa Asie Europe fennu. Très bien. Mais Afrique centrale yere konala we inafo Congo RDC. Okoni jile bani nyonje. Awa tout à fait. Ça j'ai vu. Voilà jile bani nyonje. Tara yi. Bon Afrique australe la tara Kenya de. Voilà. Oui, mais Moudaga, est-ce qu'aujourd'hui, mi n'y est fait tailler, ni manana serré la sang, Moudaga m'a fait kata Congo mita fenini, y'a mebe mouvaille. Ah, ok, ni koni ne be fe ni mo divina koni mo yi sarana na kabeta Congo. Na nga kuma la mba fanga kanata. Ou bien tungala, je vais dire. Il va faire kanata tungala. Bien. Alors, Moudaga m'a follow be le gadjuru là 00223 50 41 22 22 50 41 22 22. Bonjour monsieur. Bonjour, monsieur Dewa. Nam, ça va bien, Somoro? Avedi, buongiorno, come sta? Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Buongiorno, comment che sai? Tout est bene? Come stai? Tutto a posto? Tout a posto. Koulibaly, bismillah. Ça va, très bien. Koulibaly. Ambe monsieur Yarapo. A Klobila. Kalaka deme. Ami. Ambe mon frère du courage. Très bien. Et que alaka ka projet là. Ya Rabbi. Donc on est taillé pour les droits à encourager. Donc d'abord au copain. Donc on m'a fait comme les Maliens de la diaspora de Suisse. Donc on a un grand meeting qu'on a fait préparer. Le 20 janvier prochain. Pour soutenir l'armée malienne, les FAMA. Donc, en bas, il y a une diaspora, Malienne diaspora de l'Europe. C'est qu'on a à Genève le 20 janvier prochain. Pour venir manifester devant les bureaux des Nations Unies à Genève. Très bien. J'espère que cette fois-ci, Djekafo sera invité. Maman. Moi, d'abord, tu m'as invité à faire cette fois-ci. Ayo koni no assimilé Merci bien, Aruna Koulibaly, le message est passé, 5 sur 5, merci. Merci bien, mon frère, merci. Alors, 00223 50 41 22 22 50 41 22 22. Voilà, Malien minute lobana nabi jamana kwa kani jamuka ndabolo do jamana 2 minutes tamana e ka do lu de yamare elme téléphone ci la Abdou Touré ya le téléphone do kachu san téléphone do kachu amé domina ina fo bi déjà munun be no ni ou be ni secteur konnana en fait non est-ce que amoko kacha voilà Abdou juste sanika do ben nga allô bonjour monsieur assalamu alaikum. Allô oui antle antle aba somo bedi Djekafo kadine mogolangulon sababu nyawangani mogolangulon ça va daba tungara ni abudu ni yarada ka en jorane Camara ti sabali tu as vu toi ton problème Kana et kumulo de main ça va très bien Camara alors allô Camara bigan la me muno datugu
Oui, Camara, ça va très bien. Ok, arabe, il ka ningal même bulumba Camara. Ni jaranye rede nanye malien do ka boko fe. Kana para do se patron vraiment. Alors ça c'est le Gabon Libreville. Alors Abdou oui, yara Abdou ko ningal kila yal téléphone do kana. Oui, ningal ko abe domaine min kono nous e bayle malé surtout. Ah, décidément, il y a un autre domaine. Allô, oui, bonjour. Allô? Dawa. Nam? Dawa. Allô? Allô? Dawa. Grand Silla, depuis New York, comment vas-tu mon frère? Ouais, ça va, c'est vous. How are you? Are you fine? Very good, thank you. Ok. Alors, ça c'est vraiment une très bonne chose. Grand Silla, et fana est jeune de komi aywa ikado yara. Abora ka kuma ni kuma minu fo ni ba fe ka ningal dokala en globila. Neti jenere ngone ya fade. Iye joli fay. Ne yara fade mais comme il est explicatif là il va pas munda ka diko munda ka ye explicatif. Aywa ba munda ka d'accord. OK, c'est vrai, tu as raison ba munda ka. Oui. OK, alors en globila. Donc, mina question flamme dama. OK. OK. Est-ce que on a produit mon blanc à 10 Maliens comme tu voulais faire le dos. Bon, à coco faire le mélange à la plus que qu'à faire. Est-ce qu'il y a déjà des mecs à pour n'a sur au produit qui n'a que tieni fenye ou ma ou tieni flanami. N'a sur à kadumuni nous bina que organique de quoi. Organique fana o ya dama du o daga gelani dumuni donye me o de kan mo ere makatemeni ambe dumuni du hali chefa mi dumuni kan chama be ba ya ani différence bon organique de kan mo ma esa aka ferme organique. Très bien. Alors grâce là il va te répondre tout de suite. Il y a pas de souci. Combien tu sont encouragé ko OK? OK, ni ala sona yara quoi. Merci bien. Il faut un joyeux anniversaire. Merci mon frère. Merci mais je veux un cadeau. Ah. Alors, Yara, il est moi-même, Grand Silla, c'est également un jeune, il est aux États-Unis à New York. Est-ce que produit ni avec faire la Pascal au demain, est-ce qu'un produit est bâtissé malima ya adamadema ya c'est kanya donc qu'il est est-ce que il a produit c'est organique, c'est-à-dire que chimie maçon chamanda là c'est vraiment naturel et c'est bon. OK, on be folie blala allez ni mun bora ka wele ke Suisse l'état est bon voilà les encouragements. OK, on va faire ka merci beaucoup. Kana si ambe sila fana ka ningali jabi. Effectivement, il va dans jamana kono ni nana ni be ni sugu sigi structure do de be mun bi su quoi. Tout à fait. Ko ansa ou les quartiers de fleuve là. Ah oui. Il se ga damne i kun fait quoi. Donc tout est naturel. Fin yere dabo kun yori. Parce que ni nana ke malla nga tomati c'est pour que naturel. Donc ni ya damne fana yani ka damne. Lube mo équipe de blagata kata laje. Fait mon mekala. Docteur minnu il te se ka damne ka bla sugu kono ni autorisation do ma di ma la quoi. Donc lu tara ka tana laboratoire nu fe ombela ka sense ka don ka soro ka papier di ma ki autorisé ka foko voilà il gagne produit a kan 600 be mun kala a kan halama de ma et c'est bien ate bashi ke mo la. Très bien. Voilà il te se ka damne re ni mo papier re ni. Voilà. Mais il y aura déjà et quand ton objectif c'est d'atteindre tout le Mali même l'Afrique. Mais au jour d'aujourd'hui, il a produit sur Mali Yorodmen, Walma Abi Bamako pour le moment. Bon, avec Bamako na dafedu, Bamako avec Fou Segou, avec OK, Kita Kain. Mais dans peu de temps, amna c'est Mali Yorobema, ani en hakile Yoromna ere, c'est pour que kala c'est Hali Burkina Niger, ambena la c'est Yorobema. Bien. 00223 50 41 22 22 00223 50 41 22 22 amalma abinu baraka halame nabidnya yororo ikadon ani aywa yarado monsieur yara ale sanjama nga kofe nana usine dale jamana kono adaba kunye malien minnu be jamana ko ka bele jire ka klisoro iye donia min zoro simbimbiye ikadon jamana don ka se ka nafa soro la dobe nege jola. Allô, oui, bonjour monsieur. Allô? Allô? Oui, bonjour. Oui, bonjour. D'abord, il y a beaucoup de choses. Ça va très bien, ça va très bien.
Alhamdulillah, Omar Dambélé, le président du Conseil supérieur de la diaspora malienne en Allemagne. Ah oui, monsieur Dambélé Oumar depuis l'Allemagne. Oui, monsieur Dambélé, on vous écoute. Voilà, bon, Netaye Doude, Allah Mali et Malien Taye. Ya Rabbi Allahu Amin. En fait, je m'en avais coloré, Allah Mbao. Ya Rabbi Allahu Amin. Allah Mali tout Jamfaon. Yo. Voilà, oui, n'est pas folie. Dambélé. Merci. Merci bien, Dambélé, merci bien. Alors, nega yiningali ku ye ebe ka évoluer domaine min kono ni o ye dumuni fɛn de don surtout min ye tomati bayɛlɛmali ka kɛ lɔgɔti ye est ce que concurrent ka ca la est ce que mɔgɔ ka ca Abdou, juste an bɛ nin auditeur ta. Allo oui, allo, salam alaikum. Naam. Tungara. Mba somɔgɔ bɛ di jɔn don? Abdi tonton de do. Ah. ali n'ale ye fura i tɛ ka furaw ta Musa. Abdou tonton de do wa? Ayi tɔgɔ de Tungara i bɛ ka cɛ bila na dɛ. Ça va, tu vas bien? Oui, ça va. Musa Kulubali sabali Musa. Kulubali. Foli diyara n ye. Ndengani fo. A b'a mɛn. Ka invité fo. Monsieur Yara, a b'a mɛn. A b'a mɛn. Bon, ma prati fana ye baara mun kɛ baara ɲuman kɛ. Ne ka ɲininkali ye mun ye. Awɔ. Kuma a bi fɔ ni kɔkamɔgɔ ni bɔra kɔka komi ale ka kan ɲɔgɔn na. Awɔ. K'a fɔ a kɛra jini ye o kɛra baara jango ja ye k'i bi to k'o kɛ an ka jamana in kɔnɔ ye. Bon mun y'a démarche administration na démarche ninnu ni administration na quoi. Gɛlɛya b'a la kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ bɛ taa k'i tanto ti ɲɛ sɔrɔ a la ko de ça u bɛ tila ka décourager ka segin ka na u tun bɛ jamana mun kan ka na continuer baara la ye. Ka sababu kɛ an ka ɲɛmaaw ye donc administration côté la i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la donc u b'o fɔ ko gɛlɛya b'o la kosɛbɛ quoi. Bon ne ka ɲininkali ye n'a sɔrɔ ale y'a gɛlɛya mun sɔrɔ ta fanfɛla la n'a sɔrɔ ni a ma gɛlɛya sɔrɔ a la ne ka ɲininkali ye. Merci bien, merci mon frère. Koulibaly, Ini Bradji. Abi réponse, merci bien Koulibaly. Merci bien, merci. Oui, Bamoudega, il y a un niveau de femme. Voilà, alors, parce que Malien Chaman de décourager là, Chaman Minani Nana, Ubi Toro, Mini Warminaye, Ika papier de la Massigneli, Walmaka Duni Nyorola, Nido Mabligné, Kwakcharu Bibligné, Ubika Warminaye, Ubika Warketa. Est-ce que on n'aura pas eu parce que ma chama de Barakila va ma milongile bon maliana a kadi chama nye kaseikana. Qu'est-ce que tu leur dis? Mais mon fouillot là, no de don ne ma gela foi sur yoro là. Parce que ni nana dron ka nyesi ka nga nyesi yoro mina. Pour d'entrée follow et apide. Ni nana ibitani yende follow. Donc gela foi ma soro dem ka foko ndona mbora dem a foi. Ina fo dron gela munu sur la ou gela normal ou de. Tout à fait. Ina fo ni be ko la e taxé munke. Ou normal ou gela normal ou sinon quand to ko fe an yɛrɛ kun b'a mɛn ten de k'a fɔ ni nana Mali la k'a fɔ ko démarche administrative in tiɲɛ yɛrɛ la bon hali n'a bɛ ne m'a ye ne bɛnna ni waati min o y'a sɔrɔ appui kɛlen don ka disposition dɔw ta mɔgɔ minnu bɛ na peut-être an ka domaine ko de wa je ne sais pas en tout cas tout ce qui concerne domaine ka fɛn dɔ transformer appui ye ko nɔgɔya an bolo kosɛbɛ yɛrɛ. Très bien. Alors, Malien, ni abe jamana ko kan ni nani kadawiye i ka dɔ Yara ça c'est un exemple frappant ale kɔni nana a ko a ma gɛlɛya sɔrɔ mais donda ye appui de ye ni Ala sɔnna tile filanan an bɛna wuli ka jɔ kɛ appui mɔgɔw k'u wele i ka dɔn an ka se ka ko caman ɲɛdɔn waasa hali bi ka kunnafoni da tulo kan 00223 50 41 22 22 00223 50 41 22 22 un auditeur au bout du fil sûrement. Allô? Wa alaikum salam. Magan de Guinée Équatoriale. Magan Kabo Guinée Équatoriale. Oui, Magan bismillah. Vraiment, Bamudaga Yara, à Klobala. Vraiment, vraiment, malin, ni Allah sona ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Merci bien, au Djarani Allah quand on y Amen. Merci bien, Moundaga, merci bien, Initié. Maga. Merci bien, merci.
Alors Moudra ne bi ba Moudra ne bi ɲininka joona ne ko e yɛrɛ fɛ ne ka ɲininkali ma jaabi dɛ ah oui d'accord ok ne ka ɲininkali kun ye n'a y'a sɔrɔ domaine d'intervention in kɔnɔ ni concurrents ka ca est-ce que e ka prix est-ce que c'est abordable est-ce que a sɔngɔ ɲɔngirilen bɛ ka bɛn maliyɛnw jufɔda ma parce que tamati duru wɛrɛw bɛ na commerçants bɛ na ni dɔwɛrɛ ye alors est-ce que u kelen tɛ k'i degun concurrence déloyale tɛ quelque chose comme ça ayi anw ka nɔgɔ n'u ye an ka qualité ka ɲi n'u ye wa an ka prix ka nɔgɔ n'u ye donc on n'a pas de problème de concurrence. Oui, moi je voudrais ajouter, dis-moi, RFM, malien de l'extérieur ou un chaman be jamana wala, domaine wala domaine chaman be, car for c'est libre, malien c'est qu'on a, et c'est qu'on conseille domaine à domaine wala. Oui, bon, domaine ou chaman ba de be. Ni a caman ba de be hali ni yɛrɛ hali ne ka nin domaine ni hali ni ye nin temps wɛrɛ jɔ Mali la a tɛ se ka Mali. C'est vrai, tout à fait. C'est comme si aujourd'hui mɔgɔ kelen exemple basé ni fɛnw na basé bɛ na a tɛ Mali hali ne ka nin domaine ni n'u mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ ka hali ni y'a saba naani temps wɛrɛ fara nin kan an tɛ se ka sugu satisfait. 00223 50 41 22 22 0050 41 22 22. Allô? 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 Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Aywa, bismillah, Jondo. Libreville Gabon. Gabon, Libreville, Toro. Gabon, Toro et Brahma Samajari. Brahma, Antlobila, Ningal Mimibolo, Antlobila. Vraiment, comme ils sont cadrés, donc le mal, mais moi, faut pas voir les mandats, vraiment. Burama Samajari. Ouais, Burama, il can nani d'autres mais kana usine d'aller malikono. Ni kali koni faut être bon bon faut droit on va vendre là. Donc nous na bini no faut ko bini no boko buta ke lo mini ko ni vraiment de an ko bula. Aywa. Merci bien, Burama. Ni Allah subhanahu wa ta'ala bena sala abi dugo ke. Aywa, ambi dugo ke na Allah sona. Allah sona mi dugo ke. Donc on va mission la mais ga mission kadi faut ka teme. Aywa, merci bien, ini baraji. Bien. Alors, Ikado, Ambalmao, Achalembe, Radio, Jeka Fola Kabo, Kurufina, Dimashi, Amenyo Doro Jamukana, Min W, Tugarago Kama, Tugarake Junior, Do Bita Masrala, Do Sera Userola, Do Silembe Jamana Dola Kacha, Sam Binanie, Ikado, Jamukan W, Do Kanyeshulu Dima, Amika Dodaye, Amika Dotloué, Ame Dota Negajurula, 00223, 50 41 22 22. Allô? Allô? Oui, bonjour monsieur. Ça va? Mba. Nalima barolama kadi Mali. On y a des partenaires chamandon. Mali ka pape gelali. Kono jeya cha barakono. Accomplice kacha. Bo ni bara en ko ni namba activité. Ni nde complice voilà. Encore de fo ñoxoñe. Oui muñe. Mali ka bara ni ko bara o bara damla ya. Patere munu dama be tan kelen tan afloba. Yoro dobe. Qui dagne ka fotron. Oui blassa. Oui, mais est-ce que Adela qui est restaurant? Adela kan so akacha. Ah ouais, d'accord, OK. Bon, est-ce que Obeta Amérique, obeta France, obeta dugukolo sayano. Dugukolo dia floye, amache milliard ma de dugukolo flo. Ya ni de milliard ke entreprise daile. Iba so ifa so le tu de boya dayo tibolo. O complice re kama mende malien ka ko dantala. Wala jamana nande wede dikki. Ka pen tribiste. Fo sira ke kayira anna. Ande bonisa ni. Ode kadine da batungala. Est-ce qu'il est baby? Bemi. Bien. Alors 00223 20 24 67 29 ikado kramoke pora kapma me voit quoi les yere de la kana ko nyami ale soro. Je pense que aucun folo folo mais ami donné mina ko bi soyons francs ikado jamana ngono mafo ngana mu mauti itita bi biro kono barakela doka minun ti ka war nyami walma minun to ko gele mo be mais sira kile minun be ni taro sira fe no ya akacha ke dawe akacha la fe bamundaga ekoni enana ala barkala ikado sira tama yira lila hanna gelera ikado yi sego soro au Karawo Maké. Voilà. Donc, alors, mon frère, je crois que
Alors, an tɛ publicité gansan kɛ parce que an tɛ appui dɔn, an tɛ mɔgɔ si dɔn, an kɔni ka baara ye ko bɛ nɔgɔya maliyɛnw ma cogo min, i n'a fɔ Bamu de ka nɔgɔyara ale ma cogo min, an y'ale wele ka se ka misali ta walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ. 00 223 50 41 22 22. Salam alaikum. Allô? Bien. Alors, Bamoudaga, il y a min wuli ka jɔn ni cɛsiri ye. Bamoudaga, i k'a dɔn maliyɛn fanba bɛɛ fɛn o fɛn i sera k'an sɔrɔ téléphone na komi nɛgɛjuru sira man ɲi kosɛbɛ n'o tɛ maa ba kelen ni kɔ tun b'i wele bi u bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu k'i ye ani cɛsiri. Bamoudaga, an bɛ don min na ko bi jamana in kɔnɔ n ye ɲininka Africa do télévision na min ɲininka o kelen la jɛkafɔ la i taara tunga fɛ san 17. Bamoudaga, mun kɛr'i la i ye mun ye min ma diya i ye. N bɛ segin o kan. I bɛ segin o kan. N bɛ segin o kan. N'i segin o kan jaabi filanan i bɛ bi ta ye i bɛ jaabi. N bɛ segin o kan. Parce que a bɛ fɔ tunga la ko an b'a mɛn ko bɛɛ ka ɲi fa bara kuma dɔ la fɛn dɔ bɛ yen a mana kɛ cogo o cogo tunga mana diya o a mana fɛn fɛn dɔ bɛ yen fɛn dɔ a bɛ wari b'i bolo wari t'i bolo fɛn dɔ bɛ a tɛ k'i la i yɛrɛ ka jamana la quoi. N y'a f'i ye cogo min na dɔ la Afrique bila dɔ la n bɛ mobili kɔnɔ n bɛ ka taa so n ye maliyɛn petini dɔ ye moto a kun moto la a bɛ polisiw bolo u kɛlen don ka sufɛla de kun don u y'a minɛ k'a bugɔ ka fan bɛɛ k'a da jeli fɛn et puis en plus u bɛ k'a traiter ni comme si parce que n'u y'o k'i la i t'u ka mɔgɔ ye donc u bɛ k'i traiter i n'a fɔ ko bagan quoi parce que tɔgɔ dɔ b'o b'o de fɔ a ma quoi bon ne kun bɛ mobili la ne y'a ye ne b'a dɔn petini ye maliyɛn de ye ko n bɛ jɔ pour que ka dɛmɛ don a ma bon ne jɔlen n ka fini don cogo fɛ u bolo ne yɛrɛ ye Congo de quoi ne gɛrɛlu la ne bɛ ka fɔ u bɛ ka fɔ ah non ko chef k'i m'a ye ko nin wara petini o kɔrɔ maliyɛn petini ko bɛ ka nin heure la ko a bɛ ka yaala moto papier t'a bolo u bolo bɛ ka ne yɛrɛ y'u ka Congo mɔgɔ dɔ fɛ donc petini fana ye dɛ petini kɔni b'a dɔn ne fana ye maliyɛn a bɛ ka gɛrɛ ne a bɛ ka bamanankan fɔ bon ne kun tɛ fɛ polisi ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko parce que maliyɛn parce que cɛni ka bagabaga ser'u la quoi ya bagabaga ser'u la ne ko n k'a ka moto ta ka taa ne ko k'a to yen quoi donc ne ye 1000 bɔ ka d'u ma u ye petini to yen a y'a ka moto ta ka taa n k'a ka taa so quoi donc vraiment n y'o ye don min na i ma fin kɛ i ma jɛ kɛ k'i to dɔrɔn moto boli la wa n'u y'i minɛ u mɔgɔ dama dama hinɛ tɛ yen foyi tɛ yen b'i bɔ dɔrɔn k'i bana i ma sonyali kɛ i ma foyi kɛ i m'u nɛni i ma foyi u se k'i ye dɔrɔn k'i minɛ k'i o tɛ ban ko la quoi o tɛ ban ko la o tuma ye o tɛ ban tunga sabula jirikuru maa mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye Bamoudaga i k'a dɔn nin bɛɛ la ko dumanw bɛ kɛ san 17 kongosigi mun kɛr'i ɲɛna i ye mun kɛ i ye mun ye min n'i ma ɲin'a kɔ n'o diyar'i ye n ye mun kɛ i ye mun kɛ mun kɛr'i ɲɛna walima min fɔr'i ye n'o yɛrɛ diyar'i ye i ma se ka ɲin'a kɔ tunga bɛɛ i ma se ka ɲin'o kɔ hali bi qui t'a vraiment fait très plaisir ou bien t'o jaabi bi tuguni wa n b'a jaabi ko fila don fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye o ye don dɔ la n taara n kɔrɔkɛ dɔ ka biro la o mɛnna a tɔgɔ ye ko Yoka Bernard n taara Congo n jigin kun t'ale de ko Yoka Bernard mɔgɔ caman b'a dɔn n y'a dɔn Congo n y'a dɔn yan wa adamaden ɲɛnamanba de bien sûr silamɛ don a delila ka ko dɔ kɛ ɲɛ na min diyara n ye n'a y'a fɔ n yɛrɛ sigilen ɲɛ na a diyara n ye kosɛbɛ ko 3 ayiwa a ko 3 in a y'a fɔ n ye mais a hakili t'a la san 10 kɔfɛ a y'o fɔ n ye a mɛnna san 10 ni kɔ kɔfɛ a ye mun fɔ an y'o kelen de ye a ye conseil ɲɛnaman dɔ de d'an ma parce que o don a ko ma a ko fɛn 3 bɛ i jija n'o i k'o sɔrɔ i la Congo in parce que o ye an dɛmɛ an ka tunga o kumakan de diyara ne ye ne ka Congo sigi bɛɛ yɛrɛ la Allahu Akbar wayi kosɛbɛ a ko n'i bɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ n'i bɛ ko dilan a dilan a bɛ mɔgɔ min bolo kuma in kɔrɔ ye mun ye n'i bɛ sasu dɔn mais n'i ni polisi bilala ɲɔgɔn na i ni polisi in ka gérer sa o fara i teriw kan ko filanan wɛrɛ bɛ yen a ko c'est à dire que ni mɔgɔ ye ko fɔ a bɔ a sira fɛ
bɔ a sira fɛ i ka kɛ layidutigi ye ka kɛ layidutigi ye n'i y'a bɔ a sira fɛ i bɛ baara mun ɲini u bɛ dɔ wɛrɛ fara i kun sabanan ye mun ye a ko c'est-à-dire que hadamaden ni i bɛ wali jamana la i ni famaw baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka s'i da kɔrɔ o ye tiɲɛ ka yala fa bɛɛ fɛ ne ni président ka di ministre in diri o bɛ siri ɲɛ c'est vrai bon a b'o fɔ don min na n t'a dɔn n bɛ kuma in fɔ bi n t'a dɔn n'ale yɛrɛ hakili b'a la mais hakili kan ka sɔrɔ a la parce que ma hakiliman don kuma in an y'a ta ka baara kɛ n'a ye o kuma in don o kuma in ye ne jigi fa wa kuma in diyara ne ka kungo sigi bɛ la kuma bɛ ni sigi ka hakili diya ni kuma in na a bɛ na hakili la donc o diyara n ye kosɛbɛ Bamundega an b'i fɔ k'i walimadɔ kuru bɛ ne ka se siya la an balimaw an kun ye wele bila i k'a dɔn Bamundega Yara ma Bamundega Yara i k'a dɔn ale ye maliyɛn ye min ye san caman kɛ Kongo jamana na denmisɛnnin don a laban nana faso kɔnɔ ka na usine belebeleba dɔ dayɛlɛ min bɛ tamati bayɛlɛma baarakɛyɔrɔ in tɔgɔ tamati usine tɔgɔ usine tɔgɔ de ye ko Kojima alors Bamundega an b'i fɔ k'i walimadɔ waati dafara ni welekan min b'i bolo folikan min b'i bolo an ka kuma kuncɛ folikan min bɛ ne bolo o ye ka maliyɛnw bɛɛ fo ka aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la parce que ni yɛrɛ ye dɛmɛba ye maliyɛn minnu bɔ kɔfɛ ka na maliyɛn dɔ bɛ Kongo jamana na 16e maa dɔ a bɛ fɛ ka kuma Bamundega fɛ sani jamukan ka ban bon malheureusement waati dafara i b'a fɔ a tigi ye ko waati dafara a bɛ kɛ don wɛrɛ il ne reste plus que une minute. Ça, c'est largement suffisant. Non, c'est Wati Dafara, franchement. D'accord. Parce qu'on permet à Moundega vraiment de clôturer. Moundega, oui. D'accord, ok. Voilà, ka foli lase au bela jelema, malien de un bela jelema. Ka fofana malien fɛn fɛn bɛ kɔfɛ, an bɛ dugawu k'u ye, Ala k'u segin, k'u nati jamana in kɔnɔ hɛrɛ la. Ya Rabbi. Wa n'u bɛ nalen ni hakilina mun ye fana, an b'u dɛmɛ a ka ɲɛ u bolo. U na ni projet mun ye, u ka na. Jamana y'u ka dɔn k'a fɔ jamana ye jamana belebele de ye. Wa jamana in mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na bi na. An b'a fɔ tuguni ka segin a kan. Ni mun bɛ se ka na jamana in kɔnɔ, an bɛ dugawu kɛ u ka na. Jamana in fɛn caman de bɛ yan. Ya Rabbi. Voilà. Bien. Kojima k'a lasɔrɔ sani ka wuli ka bɔ kɛnɛ kan mɔgɔw caman bɛ k'an lamɛn sisan minnu tɛ se ka weleli kɛ sabula ni jamukan in kɔnɔ an bɛ hakili lajigin maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ olu tɛ se ka weleli kɛ minnu bɛ fɛ k'aw lasɔrɔ ka Kojima produit sɔrɔ ka se k'a feere u bolo sugu la olu kan ka mun de kɛ. Bon an bɛ numéro di. Bien sûr. An bɛ numéro di. Ok. An ka numéro bɛ yen. O de bɛ hali an ka fɛnw kan 66 69 88 88 ou 50 59 88 88 a direction yɛrɛ bɛ Bujiba la. Bujiba kɛrɛfɛ ACI kɔnɔ. Direction Babi. Voilà, direction Babi. Ok. Mais l'usine même c'est à Jalakɔrɔbugu. Très bien. Abdou, est-ce que i bɛ se ka segin numéro ninnu kan? Nɛgɛjuru sira walasa ka se ka Kojima maaw lasɔrɔ o de ye 66 69 88 88 walima 50 59 88 88 direction Bujiba. Bujiba. Alors Bamundega Yara an b'i fɔ k'i walimadɔn i k'a dɔn min ye baara y'a dafara i k'a dɔn min ye radio jɔ ka fɔ ye i k'a dɔn maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka nin baara kɛ min ye ani bɔda Buwa Jabate tun bɛ yen min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite ɲininkali ni k'o kɛ Abdou Touré Daba Tunkara an ka maa welelen kun ye i k'a dɔn Bamundega Yara ye Bamundega Yara min n'a ye san caman kɛ Kongo a nana usine dayɛlɛ an b'a bɛɛ fo k'a walimadɔn a ka lamɛnni ko ɲuman na i k'a dɔn min ye kunnafoni wɛrɛ n'a b'a fɛ k'o sɔrɔ nin ko in na an ye numéro fɔ a ye i k'a dɔn a bɛ se k'o numéro wele kunnafoni fɛn o fɛn n'a b'o ɲini usine ko la walima Bamundega yɛrɛ fɛ i k'a dɔn a bɛ se k'o bɛɛ sɔrɔ an b'a fɔ k'a walimadɔn an ka cadeau cadeau de quoi ne ni e ka anniversaire n'a mɛ ta o fana man jan bilen lamɛnbɔ cadeau jɔnni b'o cadeau di grâce la a tulo banna o ko n'o cadeau ko n'o cadeau nos cadeaux nos cadeaux bien alors nos cadeaux grâce la merci bien alors a k'an bɛn ni Ala sɔnna dimanche wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan nin jɛmukan kelen na wa salam